العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد ابن عبد الله كراما كاتمين وإمام المرسلين، صلوات لله إلى المبعوثون رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاه بإحسانه إلى يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعدده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسانه إلا يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في خلقه أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر ولا ينبغي له، إن هو إلا ذكر وقرآن مبين، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله الطاعة أجمعين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركين. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض، جاء الملائكة ورسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع أو يزيد في خلقه من يشاء، إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. بدأ الإسلام وأمي على فوق على بركة ka Allahu Taala wale ɲuman dɔn, Ala min sɔnna ka bi jumadonya ban yira an na. An b'a ɲini Ala fɛ bi juma ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala k'o fana yira an na. An bɛ Ala fo ka Ala barikada, Ala min sɔnna ka bi dugu jɛ ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o dugujɛ in kɔnɔ. Ala folen kɔfɛ, an bɛ tanga ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ danfɛnw la lafulen tɔɔrɔ ma n'o ye sitanɛ ye. Kaba kan sinsin daliba masa tɔgɔ ye Ala min ye kow daminɛ n'ale bɛ kow laban. Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, Ala min ye alikiyama jɔn dɔ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye, an b'an ka kow daminɛ n'o Ala tɔgɔ ye. O kɔfɛ an bɛ kisi caman ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ, ka sɔli caman ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ, a ko bɛɛ lajɛlen jire ala sayyidina Muhammadin, an kuntigi Muhammadu kan, alakira min cira kana kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma, wa ala alihi Muhammad,
ani alakira so dugen sanuma amba nyini ala fe sole ni kishi chaman be ala bolo ala ko shulu alakira ka fo ase alkiyama jondo ma bade alislamaw ambe ala fo ka ala barkada an fle juma mina niye ambe mawludu kalo kono Allah subhanahu wa ta'ala barkala alakira muhammadu mustafa sallallahu alaihi wasallam aleka bangele kalo an jolen fle o kalo de cela donc ambe ala fo ka ala barkada salon ta temena anya ke nuso jala mais ambe ala fo ka ala barkada bi ani chama ya ke salo bi olute kerengereli yama anga sheko anafa nanga kuduwa no ye bango amadu ye shugo gande male viatene amba dele ala fe ala ka hinala ala ka dawro nema ana ale salon ta nyana maya nyongo fe nganyina lebe allah subhanahu wa ta'ala ka welela o neni aw am bela jene ka nga joro femina ode niya meshini wali bi ka me ko karsa sara ikado ka fo munu fatura lu teble de am munu sigi me nyana maya la ikado ka fo on dola kele ne kudu niya me ka fo karsa bana doro ala ka hinala on dola kele ne kudu shogo nunu tara sayate flaye ni ma fatura o itale ne ko wonna to ti lable o kama men fo wati be ka fo avantage be mamunu bolo we an munu be nyana maya de la ande kanga nchesiri ala ye ala ko munu fo anye ande kanga nchesiri o fe o kama qur'ana haya keleme qur'ana kono e ka do ka fo donba o be kalam ke o betema qur'ana haya ndafe ngama ka do donba o la meme ni yoro fese mawye maw ka se ka fam wallahi ni ene qur'ana haya famu abiga jenati ga no ya ibulu ni ene qur'ana haya awa famu jena kono fen aba nege boyla ka toto ala koy ayne yoro lame mami bana alama ka fo alate nani yoro iname mami bara were tala ka mawfara nani yoro iname mami ka bara beneno ma korofan galontiga ni namarama nani yoro iname ala ko to di qur'ana kono suratul jumu'ah sura min jigila ka to dala ko suratul jumu'ah amina juma sede mi ke sura mi to dara ola o sura haya wolo blana ala ko chugoti ala ko ala ka joma ako innal mauta allazina tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimul ghaibi wa shahada fayunabbihukum bima kuntum ta'malun ala ko yane ala ka jom akoy ka do saya mi flende ni aw baka boli saya nyede akoy aw baka boli kata yoro mi aka do ka fo saya me aw nyefedi wa ala kalela ka fo anan kelengele na besegi katan fese ka baka la doniya fin dogole na bangelela fin jume ko do nanya barajiya kono ya bado ni ala ka kuma kan ni kuma kan me masira mama madda saka kununa mama e mautonya ka fo ko nan kera kulokulu ni bogamu ye ka bana ko wulili teble ifarati de bari ko imbe fese bade alay wa ko imbe la jalen keleno ala nyana wa ala keleno ka fen babu yalen flabla an krefe no ye atidu ni ratidu iti foi kelengelen ke jiya kono miskala zarati faka so fla dola kele yasabe kiraman qatibina olu de sebele kelawye ya alamuna ma tafalun ube fen sama mala ma be fen mi bara o de alaka meleke bawye hum ibadallahi almuqrabun wa alaka jomba do jomba munu ni ala yu bunya o de melekawye wa daraka bo fen mina o de noray la yaquluna wala yashrabuna wala yanamuna wala ya'suna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun melekaw te sunogo te duminika o titanyangana umma ko tani shila ala yolu dadro be ala de batu o kama wati be mami ka baradai abitu ka soli ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ala ko o soli na fasamanti ala e soli ala be meleke do de tla ka beno soli yi ikew ke ka fo allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad ala be meleke kelen tla ka bla ngan kame mami allah subhanahu wa ta'ala ka fardaw dafa sino e mogote ala ka selila i mogote nyuma yala i mogote ni mawchela ala mogoti ka fu ifana la ko mbeta tedi mamunu sona ka tugu ala kuma kan ko ikomi ala ya fo tugo mi mamunu sona ka sira ala nyen kambo ludema i solo ala kiraka ala be meleke do da
o melekɛ fana k'a ta o don na fo ka taa se e sa don ma sa o melekɛ in fana bɛ ka dugawu k'i ye melekɛ ka ca bani hadamaden siɲɛ 1000 ɲɔgɔn caman kabi ala ye diɲɛ da don min alikaba jɔlen bɛ dugukolo la misiri min jɔlen don n'a ni alikaba bɛ kundɛmɛ o de ye melekɛw ka misiri ye dugu jɛ o jɛ ala ko melekɛ 10,000 bɛ don a kinifɛ da fɛ ka taa bɔ numanfɛ da fɛ n'olu bɔla o fɛ yanni diɲɛ wuli cɛ olu tɛ segin bilen depuis ala ye diɲɛ da fo ka se diɲɛ wuli ma donc kabi ye i b'a dɔn k'a fɔ melekɛw ka ca ni adamaden siɲɛ hakɛ caman wa jinɛw fana bɛ ten olu ka ca adamaden siɲɛ caman ni bɛɛ kun ye mun ye ni adamaden y'i miiri in na i kan k'a dɔn k'a fɔ ala subhanahu wa taala ka danni na sɔn hɛrɛma ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam o de kama an bɛɛ b'o bonya de kɔnɔ an bɛɛ sinon n'a kun ka di ala ye a tun bɛ se k'i da ka geren falen la n'a ka di ala ye a b'i da ka tɔrɔn k'i la wala a bɛ ku bɔ i la mais ala ko alakira kama n t'o si kɛ suratu tini kɔnɔ ala ko ten laqad khalaqna al insana fi ahsan taqwim a ko ne ye n ka jɔn da de k'a da daɲi cɛɲi sɔraya cɛɲi wa ahsana suwarakum a tilala ka mun da o kan wa ilayhi nushur a ko n y'aw da k'a sɔraya ta k'aw suganti k'aw kɛ danni na cɛni ye a ko nka summa aradadnahu asfala safilina a ko nka danni cɛɲi bɛɛ kɔfɛ nafolo caman ɲininen kɔfɛ mɔbiliw caman sɔrɔlen kɔfɛ dubaw caman jɔlen kɔfɛ jigitugu caman kɛlen kɔfɛ ala ɲɛsiranya caman kɛlen kɔfɛ a ko summa aradadnahu asfala safilina a ko n ye n kale n ka ala la n ka alaya bonya la na aw kelen kelen jiginin kɔnɔ o jiginin tɛ dɔwɛrɛ o de ye kaburuden ye jɔn bɛɛ bɛ laban kaburu kɔnɔ i mana kɛ senkola ye cogo o cogo don dɔ i bɛ laban kaburu kɔnɔ i mana kɛ fantan ye k'a t'i kun e bɛ ɲani nin tɔɔrɔ la ɲani nin tɔɔrɔ in a bɛ ba don dɔ bari ala y'o layidu ta fil Qur'an a ko kullu man alayha fanin a ko jɔnfɛ don dɔ a bɛɛ bɛ da a ko wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram fɛn min bɛ to sa o de ye daliba masa ɲɛda ye ala min bonyana n'a ka se kɔrɔta la ala subhanahu wa taala ka masaya ɲɛda de bɛ to mɛlɛkɛw bɛ ban jinɛw bɛ ban adamadenw bɛ ban musiribuw bɛ ban fofodisikaw bɛ ban pankamalaw bɛ ban sankolo bɛ ban dugukolo bɛ ban an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ jumɛn al-yawmil qiyama o kama n'i bɛ tɔɔrɔ la waati min i wakilu siri ala la wa huwa hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim amana gɛlɛya i ɲɛsi ala ma ala de wasala wa kafa billahi wakila ala wasala an bɛɛ lajɛlen kɔlɔsibaa ye o kama ni ala ti maa o maa bolo fɛn fɛn b'i bolo i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ ni ala ti maa o maa bolo fɛn fɛn b'i bolo i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ bari a t'i laban diɲɛ laban in na ni ala ko bɔra a la fɛn jumɛn bɛ yen bi k'i y'a sama k'a ma s'a dan na ba a y'o fɛn kelen fɔ o tɛ yen o misaliya ye bani hadamaden ka ɲɛnamaya de misaliya la an bɛ fɛn minnu dun ne ko ko foyi man di e ye misaliya la to kɔ i bɛ to dun k'a dun semaine kelen kalo kelen kalo fila san kelen to bɛna nege bɔ i la fɛn wɛrɛ bɛna diya i ye o misaliya ye kini ye i b'i ko ka k'o dun o bɛna nege bɔ i la o kama ni ala ko tɛ bani hadamaden tɛ se ka to foyi ka badabada i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ fɛn min ye tiɲɛ ye k'a bɛ laban o de ye ala ko ye bari ala ɲɛsiranya o de ye ko in bɛɛ jɔbere ye ala ɲɛsiranya de ye ko in bɛɛ jɔbere ye ni maa siranna ala ɲɛ kaba ala ko yaj'al Allahu makhrajan a bɛ bɔda de d'e ma a mana koro cogo o cogo e mana siran ala ɲɛ e na da la k'a fɔ ala ɲɛ b'i la wa e mana siran ala ɲɛ i na da la k'a fɔ waati min na i bɛ degun na k'a fɔ ala de y'o latigɛ o ka kɛ nka n'i ma siran ala ɲɛ i b'a ta k'a da maa wɛrɛ la o kama maa minnu n'u denw fitininw bɛ fatu ka denyɛrɛnin fatu wali ka den fatu k'a to denmisɛnniya la a bɛ fatu waati min i kuma cogo dɔn dɛ i ka den fitinin bɛ fatu don min k'a bɔ i bolo i kuma cogo dɔn baro waati i bɛ ka kuma o kuma fɔ mɛlɛkɛw bɛ k'a bɛɛ sɛbɛ karisa ne n'o man di o
koro de mane den keta iya foro mi melekaw ya sebe nga karsa fatula nga karsa ku ga tento yi ale de do melekaw ba sebe bare ala ko ngana sharia foyma faka soro anya nyanyini ka anya soro ako bisigalu be bisigala ite foy soro ala fona kera jurumuye o kama ngan koroshi koko na kere ku ada Allah subhanahu wa ta'ala ku ika blay kona ka foy ti jon soro fona kera Allah subhanahu wa ta'ala ka kedi way ka do ni ala e fan la nyini ka ba ke an yaqula Allah kun fayakun ni fan ka de ala na ko ba ke aba fo kedoro o robe obeke o de la ma chama be jena alkiyama jondo amano ko da idemi fatura ni ma da ala kun fiya da ma wara kun alkiyama jondo de nunu mena wulidi o kuma ya fola be ke fen jumai o be na fodi bi ayi zan bil kutilat ako anye mune kesa mamunu sona kata muso kona che mamunu sona kata kona ta kenama ni ka to den faga ka baga den mate kata shudo wala ka den nyana madu ikelen ko fe ka ala ko don den mena kuma jume fo ako bi ayi zan bil kutilat ako ala anya jurumu ko jume ke na maza nunu ya amfa de ala ko jume ya an soro yala an de tere nodo nan fatule ni maza unu ma da ala kunwa alikiyama jondo an jole keneka kuma caman fɔra dɛ dɔw ko ala bɛ san 70 a t'a kɔsi ka hadamadenw filɛ san 70 hadamadenw jɔlen don alikiyama kɛnɛ kan i bɛ taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i t'a dɔn ala ni alikiyama gɛlɛya bolo i ye cɛ ye wa i ye muso ye alikiyama kɛnɛ kan i t'a dɔn ala ni jɔrɔ bolo ala k'o kama sa a bɛ sɔrɔ ka mɛlɛkaw bila ka tile jigi ka na tile kɛ hadamadenw kunkolo sibiri ɲɛ kelen ani tile cɛ bɛ k'o di mais kilométre ba joli bani tile cɛ sisan a fariya filɛ o kama jɔn an ka siran Allah subhanahu wa ta'ala ka minali a ka gɛlɛ kosɛbɛ o n'o kɛra tumana min na maa minnu denw fitininw fatura ni ala y'u denw minɛ o la n'u y'a da Allah subhanahu wa ta'ala kun ala bɛ yamaruya d'o den fitininw ma kamani bɛ k'u la i b'u ye ten kamani b'u la olu bɛ taa lawuruji kɔrɔ hinɛ ji min bɛ yen u bɛ t'u dafa ji in na ka na bɔ u mansaw kunkolo la n'o kɛra dɔw kunkolo in bɛ suma ten fuu o y'a sɔrɔ tile bɛ ka hadamadenw kunkolo tobi i b'a fɔ toseri tobitɔ a kɛra maa minnu na n'olu ko an y'a da ala kun dɛ ala bɛ nin de k'olu ye tan nka a kɛra min na n'o ko n fa ncɛni y'a kɛ tan a kɛra min na n'o ko n bɛnkɛ de y'a kɛ tan a kɛra min na n'o ko n banicɛni de y'a kɛ tan wala ala bɛ yamaruya di o denw ma ko a ye taa ji ta a ka taa k'aw mansaw kunkolo la tile ka farin den ma n'i dafa ji la ka n'a fa jɔlen n'a ye dɔrɔn a bɛ sin ka yɛlɛ ten ji bɛ sin ka bɔ a disi kan ka jigin ten a bɛ taa dɔ wɛrɛ cɛ ka na k'a bɛ n'a bɔ a bɛ yɛlɛ ji bɛ bɔ a disi kan ka jigin olu b'o san ni san 70 in bɛɛ k'o de la i kunkolo bɛ tobi f'i kun ɲɛ bɛna bɔ i senkɔrɔ mɛ i ti maa sɔrɔ min bɛ se k'a suma o kama n badenw a ye ko ninnu bɛɛ ta a k'a da ala kun fɛn min bɛ kɛ sɔrɔ nin ni ala ma sɔn walahi a ti kɛ a ti kɛ o bɛ kɛ cogo di i miiri dɔrɔn den fatura k'a to si hakɛ min na e tɛmɛl'o la o n ko ala tun bɛ se k'i kɛ ten e bɛ da waati min i b'a kalama wa i tɛ foyi dɔw la donc kabi ye i ka kow ta i k'a da ala kun ko ko n'a y'i sɔrɔ hɛrɛ ni tɔɔrɔ la a fɔ ala de don maa tɛ se ka maa kɛ fɛn ye ni ala tɛ dɛ nka ala bɛ fɛn dɔ kɛ maa dɔ kama nka mɔgɔ tɛ se ka maa kɛ foyi ye ni ala tɛ ni ala y'i da fana k'i sata bila fɛn min na i tɛ se k'o dan mais yanni k'o sata in sɔrɔ kɔlɔlɔw ba kɛmɛ ni kɔ i bɛ se ka bɔ a bɛɛ la n'a sɔrɔ misaliya la ala ye da ko e sata bɛna kɛ kunkolodimi de ye kunkolodimi i b'a sɔrɔ tension b'i minɛ ka tɛmɛ diabète b'i minɛ ka tɛmɛ i bɛ to accident kɛ i bɛ accident baw kɛ ka tɛmɛ a mɔgɔ caman bɛ sin ka taa bin accident na ten e kelen bɛ bɔ a tɔ bɛɛ bɛ to a la mais ala bɛ k'e kɔnɔ ni sabu min ye o de ye kunkolodimi ye n'o waati sera k'o don n'o sanga se o sanga tɛ tɛmɛ fiyewu i bɛ fatu donc kabi ye a bila i kɔnɔ k'a fɔ ala bɛ ko in bɛɛ kalama wa i k'a dɔn k'a fɔ silamɛw ka lemaniya a bɛ jidi ni nin de ala ɲɛ siranɲɛ dɔrɔn ni maa siranna ala ɲɛ o y'i jogo de ɲalen o
ala ɲɛ siranya bɛ fɔ da la ma se bɛɛ dusukun na dɛ ni maa bɛ siran ala ɲɛ i b'i jogo ɲa ni siranna ala ɲɛ ka da la k'a fɔ ko ala ɲɛ b'i la yala e bɛ sɔn ka walifɛn ta ne siranna ala ɲɛ e bɛ feere la i bɛ sɔn ka maa tara ye wa ne siranna ala ɲɛ e bɛ bin maa kan donc i k'a dɔn k'a fɔ ko in bɛɛ jɔbere ye ala ɲɛ siranya di ni maa siranna ala ɲɛ ka ban baara banna pewu o kama badenw an b'a fɔ yan waati bɛɛ an ka siran ala ɲɛ an ka siran ala ɲɛ wa an k'an ka juguman ni ɲuman an k'a bɛɛ segin ka taa ala ma ala min ye dali kɛ n'a bɛ faali kɛ bari ala bɛ ko ninnu bɛɛ dɔn an filɛ waati min na an bɛ diɲɛ laban waati de la sisan nabi ɲumanw caman tɛmɛna kiraw caman tɛmɛna a dɔw ye degun sɔrɔ wa dɔw yɛrɛ ye hɛrɛ sɔrɔ mais maa ka dɔgɔ nabi ɲumanw la min somaw sɔnna a la maa ka dɔgɔ nabi ɲumanw la min mantonw sɔnna a la mais o bɛɛ la u bɛ fɛn jumɛn f'u ye a ye siran ala ɲɛ ala bɛ yen a ye siran ala ɲɛ ala bɛ yen diɲɛ turunɛla ka n'o waati de la sisan nka ala ye layidu dɔ ta n'o layidu in kun tɛ sara ala ka halaki minnu kɛra nabi ɲuman tɛmɛlenw tile la sara dɔ jigira bari ko dɔw bɛ ka kɛ dugukolo sanfɛ bi nabi ɲuman tɛmɛlenw ala y'u ka jamakulu halaki a ma nabi ɲuman in filɛ kira dɔw tɛmɛna ala y'a ka maaw halaki a ma hali ɲɛ jɔ kira in na k'a ka maa ɲuman don k'a sabu kɛ o kɛwale o dɔ ye jumɛn ye cɛ ni cɛ ka taa mɛri la k'olu bɛ furu muso ni muso ka taa mɛri la k'olu bɛ furu kɛ ala ye lutiya halaki wa hali sini a jamana in tɛ ɲɛ suma wa borijɛgɛni o borijɛgɛni n'a sara a si su tɛ to kaburu kɔnɔ n'a y'a don a ka dugukolo kaburu la a k'o yɔrɔ bɛɛ mɛlɛkɛw de bɛna bɔ u bɛ taa n'a ye lutiya jamana kan bari a su dalen bɛ dugukolo min kan o dugu tɛ hɛrɛ sɔrɔ ɔ maa minnu ka baara y'o ye fo ka n'o kɛ loi dɔ ye k'o profiter maaw kan fo ka kɛ diyagoya a t'a dɔn k'a fɔ waati dɔ sera badenw an ka siran ala ɲɛ an bɛ fɛn o fɛn la ɲininkali bɛ nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ɲininkali bɛ nin bɛɛ kɔfɛ fɛn min ka jugu ala ko an ka siran nka e tɛ ka siran ala ɲɛ a tɛ ka fɛn k'i la i kan ka siran bari ala ka jɔn ɲuman n'o ye ko dɔ kɛ ala la n'a ma bɛn ala bɛ lajarabini dɔ d'a kan ten k'o ko jurumu yafa nka e bɛ ka ala kuta ka taa fɛ ala bɛ ka hɛrɛ k'i ye ka taa fɛ i bɔnɛtɔ don baden i mago bɛ fɛ ka sa an ka siran ala ɲɛ bon taabolo minnu filɛ nin ye diɲɛ kɔnɔ bi walahi ala ye jamana dɔw halaki nin kama lutuya maaw a ka kisa ma dogo maa si la u banu ka kira la u bana kira la cɛ ni cɛ olu bɛ furu ɲɔgɔn ma muso ni muso bɛ furu ɲɔgɔn ma ala ye mɛlɛkɛba fila ci k'u kana halakili kɛ yan'u ka halaki daminɛ u taara bɔ lutu ka jamana u taara bɔ lutu yɛrɛ ka du kɔnɔ u taara se waati min lutu muso bolila ka taa f'u ye ko dunan cɛman fila nana dɛ aw cɛ ka ɲi sa kab'o kɛra dɔrɔn kafirikuru nana lutu ka da fɛ f'u ka don ka cɛ fila in minɛ lutu nani poro da kan u ye da digi mɛlɛkɛ ninnu ko lutu ma lutu e ka bɔ yen bana u to u ka dayɛlɛ u ye dayɛlɛ yɔrɔ min lumière dɔ sina k'u gosi ka sun k'u yɛlɛ ka don ɲɔgɔn na ten ala ka mɛlɛkɛ olu dara ka bɔ nɔrɔ de la wa olu ka ɲangata n'u ka halaki ala seconde de don badenw an ka siran mais ala ma sɔn k'o kɛ alakira mantow la fiyewu a ye kangari jumɛn da a ko alakira ma e ka di ne ye i mantow i sara n'u y'i da kɔnɔ o kama n tɛ sɔn ka ne halaki k'u la mais y'u ta bila ka alikiyama jɔn dɔw kɔnɔ kɔrɔ nɛɛma ɲuman kɛ i ta bɔnɛ i ta bɔnɛ i kɛlen kɔfɛ ka ala dɔn i kɛlen kɔfɛ k'a dɔn ko alakira cira ka na danfɛn bɛɛ ma n'i bana ka tugu a la i mago sara o kama an ka siran ala ɲɛ an k'an tilen ni ala cɛ an k'an jogo ɲɛ wa an k'an tilen an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ka di ala subhanahu wa taala ye ala ko ale tɛ yafa maa jumɛn ma o ye maa min ye fila fara ala kan ka tila ka sa o kan ala ko ale tɛ yafa o ma a ko o kɔfɛ a bɛ yafa maa ma maa min tɛ nin ye min ka di ale yɛrɛ ala ye nka o kɔrɔ tɛ e ka kojugu k'i wɛrɛ kɛ min tɛ fila fara ala ka ye ka t'i da ka sa k'a sɔrɔ i ma tubi yan i mago sara kuma in fɔ kun ye jumɛn ye maa min filila ka tila ka n'a dɔn ne filila ka segin ala ma ala kan b'olu de ma
tubi sarati an b'a fɔ yan tuma bɛɛ i ka nimisa i ye fɛn min kɛ i ye min kɛ ka tɛmɛ i ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ kelen kɔfɛ ka ala dɔn k'a dɔn k'o man di ala ye i ka nimisa a filanan i ka ŋaniya siri k'a fɔ i ye minnu kɛ nin i tɛna ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ i si tɔni in kɔnɔ bilen k'a ta o don na fo ka taa se sadon ma sa a sabanan i k'i yɔrɔ ma janya ala sɔsɔ la waati bɛɛ i k'i yɔrɔ ma janya ala sɔsɔ la tumana min na n'a ɛriw sera n'i tun bɛ ala sɔsɔ n'o waatiw sera o k'i ala wele waati ye ala ka m'o mɔgɔ sugu de ma a ko ale bɛ se ka yafa ala ko tubiw minɛ masa o y'ale ala de nka maa dɔ bɛ tubi bi sini i b'a sɔrɔ a bɛ kura kɛ min ka jugu kɔrɔlen sugu olu de kisi man di ala ka ɲangata ma bari e ye jurumu dɔ kɛ o bɛ jɔ dusukun faga de ka bɔ ala ko la an bɛ ala bolo ala k'o yira an na wa an bɛ kalo min na nin ye an bɛ hɔrɔma kalo la a ye ɲumanyaw kɛ k'a caya nin ala subahanahu wa taala ka bonisi de ye k'a di a wa silamɛw ma ni maa min ye ɲumanya k'a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i b'a baraji sɔrɔ wa mɔgɔ minnu b'i la k'a ɲini ala fɛ a kɔnɔ ala kira hɔrɔma kama ala b'a k'i ye bari ala kira ka bangeli kalo ye n t'a dɔn silamɛ b'i sigi cogo min k'i bɛ sɔsɔli kɛ mawuludu la a bɛ daga a tɛ daga n t'a dɔn i bɛ sɔsɔli k'o la min na ala kira de cira ka na danfɛn bɛɛ k'an bɛɛ b'a hinɛ de kɔnɔ ale cira de kana kɛ hinɛ ye an danfɛn ma wa n'ale kun tɛ an kun tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'i y'a mɛn i taara alijinɛ kɔnɔ i nana diɲɛ na yan n'i y'a mɛn k'i ɲɔ bɛɛ sabu bɔra ala kira de la ala subahanahu wa taala de y'o fɔ lawlahu ma khalaqtul khalaiq a ko ne kun tɛ n kun tɛ danfɛn da dugukolo yɛrɛ sanfɛ pewu o ka bangeli ka na ten silamɛ bɛɛ k'i kiri k'i sigi ten ɲɔgɔn mélanger n'i ye diinɛ dan bi k'an ka ala ka farida ninnu dama kɛ k'an sigi mɔgɔ ka dɔgɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ bari diɲɛ sera degré min na bɛɛ ɲɛ bɛ kow la o maa minnu yɛrɛ k'u ti ala fɛ olu bɛ ɲini ka fisaya n'an ka silamɛw ye bi bari ala ko kuma bɛ minnu da kɔnɔ olu de bɛ ka ala ko kɛ musalaka ye sidonbaga ɲini seli nka ala ko an k'an jogo ɲɛ an ka fɛn minnu baara o ye haramu y'u ma o tɛ sɔn k'o kɛ o ye silamɛ sugu jumɛnw ye ala ye fɛn minnu wajibi an kan o de kan ka kɛ fɔlɔ i k'i jogo ɲɛ i k'i tilen i ka siran ala ɲɛ o de ye silamɛ ɲuman ɲuman ye wa n'i kɛra ten hali n'i ma kalanjan kɛ ala b'i fɛ ka tɛmɛ dodoratigi ninnu kan ala ma dodora fɔ maa ye koyi ala ko an k'an tilen de an ka siran ala ɲɛ wa maa ka ala ɲɛ siranɲɛ degere o de b'i surunya ala la ka fɔ ni karisa tɛ ne tɛ ala sɔrɔ o ye sababu ye mɛ n fɔ n ka tugu karisa ko diyagoya n tɛ ala sɔrɔ nkalon don ala ko dayɛlɛlen don bɛɛ ɲɛ i yɛrɛ bɛ fɛn min donc an ka siran ala ɲɛ an filɛ kalo min na hɔrɔma kalo don ni maa min sera ka hɛrɛ dɔ k'a kɔnɔ ala b'o hɛrɛ fana d'i ma bari fa inna ma ali usri yusra inna ma ali usri yusra ala ko ɲuman ani gɛlɛya olu ye ɲɔgɔn taama yɔrɔ ye o bɛ cogo min wala taziru waziratun wizra okra ala ko maa ti maa ka doni ta alikiyama jɔn don o b'a yira ni jɔn ye min kɛ ja i b'o de sɔrɔ ɲɛ an k'an cɛsiri ɲumanya fɛ ala k'a kalo caman yira an na san wɛrɛ mawuludu ala k'o yira an kɛnɛma na ala k'o kɛ alakira kama sɔli ala rasul ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على اشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا الى الصلاة